كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا. بسم الله وبه نستعين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تبي لجبه ومبلا جنفون إسلامي كفولي نو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسجنا كنا ينصروا أنا جمكان منديكا شرف لا تبي جبرانيكا نو شرف لا دوبا دوما شرف لا دوبا دوما نا عليه كلام نو ميمي ولندا ديكه أوما شرفوكا فسامانتيو uka dofo no uka tarikhi ani uka kunklinaw no uka aqidawi ani ankar mo ke binyo no ya Sheikh Abu Ja'far Muhammad Jabati amna du dubain kono la anyarbe dubain kono kaba amma fa ankar mo ko bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Abu Ja'far yaro shirfula duba de dudumai ale du ni kadi wa du baro de fana kadi baro kadi ya teme baro bela jirenka ambe Imam Hussein ka appartement kono halibi anga baroda sigida temelewna an kumana Imam Hussein re join fo kana si alay karama mun dama ani i kuma kunjara odona ni ay faida mun ni abe gele cha mun furake na be bana cha mun furake amaro ma cha maya ke amela tali alaka amine ambela jire halibi ani Imam Hussein ma faraka bunyona anga wala ndatemene loda idasira kirayi mu amone tan norla tan flafo mu borale la munu yin ale norblawi du ho munu imamu du ho ko anga jetimina la umma tan flanuna ali bolen ko fela ka Hassan wala Hussein yere kononton ton bela imam kononton ton nu bela jini bora Hussein dila al Hassan din shimake imamiye Abu Ja'far muni oke. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. نعم. ما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستقبل الفرقدان. نعم. وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. نعم. أنا فولي وبلا ملك الجماعة بي أمدو ينوف أمدو كوبي. نعم. kishine hinani barka ala tay ala ko kay anu bela jelinka no assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Naam. Alhamdulillah Aba Zahra nyiningali ajara yanko sebe. Naam. Anga don ka fo ala de sagobe la yusalu ma yaf'al kasabe na la minke ma ka fo ko pourquoi. Allahu akbar. الله أعلم حيث يجعل رسالته. نعم. على بعضهم أكان كاتشيلة تمسرة مثل. نعم. ربك يخلق ما يشاء ويختار. نعم. على دي بدانينك وابتمونيني سوغاني لك أرسا ولا. نعم. على كو ما كان لهم الخيار. أكو شواتي أمبلو. على كيراو سوغاندي. كيراو نونابلا على دي بوفانا سوغاندي. إلكشن كوتي. akadine okote Allah subhanahu wa ta'ala ajaraye ka karsa nome abana nye karsa blani jorena ala de adi dimo dudu wala yuqalu li fadlillahi za bikami nala ko hon matafo ala ma ko combien joli li be joli di ala tinyinga ma ni nyebla be ka fo ala ka kodo na o ikele aflana Allah subhanahu wa ta'ala na'am ay kira bonya ni Hassan ni Hussein be yani Hassan ye bonya soro Hussein ye bonya soro o shi bonya machien shi awfe ahlul baytu fe Imam al-Hassan o kabwambulo Hussein akabwambulo ga ka fo
tɔ ninnu bɔra Huseini ka zuriya la o ye Ala subhanahu wa ta'ala ka tilali de a bɛ komi ni maa min ko sisan munna Ala ye Seyidina Ali sɔn Hasan ni Huseini na Ali kɔrɔkɛ bɛ Jaafar at-Tayyar munna o ma di Hasan ni Huseini ma d'o ma Ali kɔrɔkɛ min kun ka di kira ye ka tɛmɛ den tɔw kan o ye Uqayli yani ŋa fɔ Abu Talib yɛrɛ ko Uqayli kun ka d'a ye ka tɛmɛ tɔw kan o de la hali fantanya y'a minɛ waati min Abu Talib minɛ ni Bani Hashimu ye denw tila a ko Uqayli ka to ale bolo o diya in de fana kɔsɔn Ala kira ye a faso di Uqayli ma n'a y'a feere kira ma kiiri bɔ a la munna Ala ma Hasan ni Husein bɔ Uqayli walima Aqilu bɔ n'o la o ye Ala ka ko de i bɛ min faamu tuguni Seyidina Ibrahim a ye Ismaila sɔrɔ a ye Ishaka sɔrɔ Ismaila kun ye kira ye Ishaka ye kira ye n bɛ ka jaabi fɛn fɛn kɛ Ahlul Baytu ka jaabi de don ne tɛ k'a fɔ n yɛrɛ ma so in kɔnɔ kuma de don an bɛ k'a lakale maaw k'a faamu u ɲininkaliw kɛra u ye jaabi min di o ye nin de Ismail kira don Ishaka kira don munna Ala ye Ismaila de kɛrɛnkɛrɛn ka Muhamadu b'o la ka Ali b'o la ka Fatima b'o la ka Hasan b'o la ka Husein b'o la munna Ala ma Ala kira bɔ Ishaka ka zuriya la o ye Ala ka tilali de Musa alayhi salam ale kun de ye Ala kuma ɲɔgɔn ye ale de y'a ɲini Ala fɛ a ka Haruna fara a kan kiraya la Ala sɔnna nka Musa ka wasiyu Musa nɔna bila o tɛ Musa denw ye Musa nɔna bila o ye Haruna denw de o de bɛ Tawurata la o de dɔnnen don fana k'a fɔ Musa ka nɔna bila o ye Haruna ka zuriyaw de o de la Ala kira m'a fɔ gansan anta minni bi manzilati Haruna min Musa donc wajuhu shabahi min b'u cɛ yani bɔnfɛɲɔgɔnya b'u cɛ yɔrɔ minnu na a ka ca point caman bɛ yen nɔ an tɛna an da don o la mais an k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ kɔnɔntɔn in ka bɔ Huseini ka zuriya la o tɛ Hasan ma lagosili ye ni kɔnɔntɔn bɔra Huseini ka zuriya la masalan komi an da bɛna se Huseini yɛrɛ ka denw ma est-ce que Huseini den bɛɛ de ye Huseini jɔyɔrɔ ta wa Ali Zainul Abidina de ye Huseini jɔyɔrɔ ta munna Zainul Abidina kɔrɔkɛ kun bɛ yen n'o ye Ali Akbar ye kuma min na ni o fagara Karbala kɛnɛ kan ni o gwana Huseini na f'a y'a kɔsolo minɛ a ko al'an kasara zahari a ko sani ni kɔsolo karila ko sabula Ali Akbar o de kun bɔlen don Ala kira fɛ ka tɛmɛ den bɛɛ kan kunna idha ishtaqna ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kira ɲɛnafin kun y'a minɛ an b'ale de bɔ a b'an hakili jigin kira la mais o n'a ta bɛ o m'o to yen munna Ala ma Huseini ka imamuya bila Ali Akbar la f'a y'a bila Zainul Abidina ok Zainul Abidina alayhi salam ale fana ye den caman sɔrɔ Zaidu b'a la o yɛrɛ kɛra shahidu su ye Muhammadul Baqir bɛ Abdurrahman bɛ u ka ca munna Baqir de bilala Zainul Abidina nɔ la a ma kɛ Zaidu munna Baqir fana denw ka ca olu si ma k'a ye fo Jaafar denw ka ca munna olu si ma k'a ye sanni an ka taa fo yɛrɛ Ali yɛrɛ ye den 30 kɔ mun mana sɔrɔ Fatima fɛ Muhammadu Hanafiyaw bɛ Abbasiw bɛ munna olu si ma kɛ Ali nɔna bila fo Hasan ni Husein o kuma an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ nin ɲininkaliw kɛ u bɛ fɛ ka fiɲɛ dɔ de ɲini Ahlul Baytu kanubaw la k'a sɔrɔ fiɲɛ tɛ ni ye Ala ka latigɛw de Ala subhanahu wa ta'ala ko suratul Ahzab kɔnɔ a ko ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ni Ala n'a ka kira n'olu ye ko min kiiri ko muminu man ka ba o ma choix man ka k'i bolo Ala k'an bɛ sababu ma o ye o jaabi ye kuma la surunya la Ala k'an bɛ sababu ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an b'a ye hadisaw la kɛrɛnkɛrɛnya an ka jamana kɔnɔ an ka hadisa kitabu la kira kumakanya kelen don k'a fɔ k'a minɛ ka bɔ kira anw yɛrɛ minnu ye kɔfɛmɔgɔw ye
ko i ka kumakan kelen na se i balima dɔ ma ala kira ka kumakanw na fusamantiya min b'a la ka can kosɛbɛ nka n'an ka hadisa kitabu ta k'a lajɛ an b'a ye Huseni ka hadisaw man ca a la kosɛbɛ wala a ka dɔgɔn kojugu hali n'an y'a ye a b'an ka kitabuba ninnu kɔnɔ a man ca yala Huseni yɛrɛ a ye hadisaw fɔ wa a ye hadisaw lakale wa اللهم صل على محمد وآله وسلم نعم يعني mashiba min bɛ diɲɛ kɔnɔ o y'o de o Hussein alayhi salam don dɔ la a bɛ ka taa taama yɔrɔ dɔ la ani laarabi dɔ ɲɔgɔn sɔrɔ so ni kungo cɛ a fɔra ye ko nin kira mɔden a gɛrɛla la ka Hussein ɲininka alayhi salam Hussein y'a jaabi a ko ayi an ka dugulamɔgɔw m'a fɔ tan i b'a dɔn o de bɛ sango maliyɛn ale de b'a fɔ karamɔgɔ ne ma kalan nka ye min fɔ ma sɔn subhanallah tuma min na ni Hussein alayhi salam n'a ye cɛ jaabi cɛ ko ayi ko anw ka dugu la a bɛ tan de Hussein ko ya akhal arab a ko arabu balimakɛ n den sani a ko nin kabako ye dɛ a ko ne aw ka dugulamɔgɔ n'o ye Siaminkaw ye n'i y'a fɔra ko Siaminkaw ko ala kira ko tan sɔn bɛ k'o ma baara bɛ kɛ n'o n'a fɔra ko Madinakaw ko tan ko kira ko tan baara bɛ kɛ n'o ye Irakikaw ko ala kira ko tan baara bɛ kɛ n'o ye Makankaw ko ala kira ko tan baara bɛ kɛ n'o ye nka n'a fɔra ko ne min ye kira joli ye molola n bangela tɛgɛ kɔnɔ k'a lamɔ a tɛgɛ kɔnɔ a y'a nɛn don n da a joli ye ne joli de ye a bu ye n bu ye a pasa ye n pasa ye si minnu bɛ na o bɛɛ y'ale de ye ne k'a fɔ ko n y'a mɛn mɔkɛ da ko a ko tan mun n'aw tɛ sɔn ka baara kɛ n'o ye ne kabako ye a ko n bɛ misaliya d'i ma a ko dugu dɔ ka kɛ k'a fɔ ji tɛ yen ji bɛ du dɔ de kɔnɔ dugu in bɛɛ kɔlɔn bɛ yen kelen la maa tɔw bɛ na ji sama o kɔlɔn in de la u bɛ ko o la u bɛ min o la bɔrɔjanw olu ka se ka u nafa kɔlɔn ji la mɛ dudenw yɛrɛ olu bɛ to minɔgɔ ni nɔgɔlenya la a ko maaw bɛ se ka ala kira ka sunna dɔn ka tɛmɛ anw kan maaw bɛ se ka kira ka sunna dɔn ka tɛmɛ ninnu kan ni fɛn min ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbo kan a tili ko b'o kɔnɔ ayiwa yani fɛn ko in tɛ dɔwɛrɛ ye komi u bɛ alu beyitu ko kuma min fɔ kira somɔgɔ ninnu sɛgɛnna n'i kun gɛrɛ o la o ye kara de masiba de don sanko k'a fɔ ko ala kira somɔgɔ ye lakali kabako do quoi ne yɛrɛ kitabu dɔ kalan i dabali de bɛ ban a bɛ kitabu daminɛ fo ka taa laban a bɛ kira jɛɲɔgɔnw caman ka kow lakali mɛ ala kira somɔgɔw ta a b'i pan o kunna kabako o kuma Seydina Hussein alayhi salam n ye min f'i ye nin y'a ka musnadu ye musnad imam shahid a ye hadisa minnu minɛ ala kira la sallallahu alayhi wa sallam a caman de bɛ yan a mɔdenw mɔgɔ wɛrɛ kana a ka kuma lakali mɛ a mɔden a n'a denw olu kɔni b'a fɔ an ye nin sɔrɔ an ka so Zainul Abidina b'a fɔ ko n fa y'a fɔ n ye tan Jafar bɛ se k'a fɔ an fa y'a fɔ Bakir o fana fa y'a fɔ a ye o fana Hussein o kɔni o bɛ yen donc o caman de bɛ yen nin nɔ ni i ma gɛrɛ u la e tɛ se k'a dɔn a dɔ ye jumɛn ye Imam Hussein alayhi salam a bɛ kuma lakale kuma in bɛ minɛ Imam Jafar Sadiq alayhi salam ka taa a fa la o fana b'a fɔ a y'a minɛ a fa la fo ka taa se Sayyidina Ali ma Ali fana b'a fɔ ko sami'tu Rasulallah ninnu ka hadisa ani hadisa tɔw man ka kɛ kelen yɛrɛ rijalu lajɛ silsila zahabiya a sanuman de ye ni sanadu tɔw kɛra sanu ye nin y'ala jama ye ninnu y'ala jama de jama kisɛ hadisa cɛbaw yɛrɛ b'o fɔ ko silsila zahabiya kuma dɔ la ne ko n'a dɔw kalanna fatɔ kunna tɔgɔ ninnu bonya kama ko a bɛ kɛnɛya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah a b'o fɔ hadisa min n'o ye minɛna Musa Ali Rida la o fana b'a fɔ a y'a minɛ Musa al-Kazim la o fana b'a fɔ a y'a minɛ Jafar Sadiq la ko y'a minɛ Bakir la o y'a minɛ Zainul Abidin la o y'a minɛ Imam al-Hussein la o y'a minɛ Sayyidina Ali la kira fana b'a fɔ n y'a minɛ Jibril la Jibril fana ko ala ko ma ko la ilaha illallah hisni
faman dakhala islamina adab akoni hadithain silsila zahabiyya do ko asanadu isnadu ko na kala na fatokuna ma min bu fe ibu don to yere ko be fa boatigila imam Hussein ayin hadithain fa ko sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala kirako man akhadha dinahu min at-tafakkur fi ala'i Allah وعن التدبر لكتابه والتفهم للسنة زالت الرواسي ولم يزل أكون مامي ني كدين منه كي إميري على كبكولا ani Qur'ane ka tadabbur ke ka Qur'ane kala ni dusukue ani ngani nyuma wa tafahum li sunnati kane ala kira ka hadisa u famya sabula farako hadithun tadri khairun min alfi hadisin tarwi hadisa kele ika la kale ka suri bashido ni hadithain ni fora amun do wa khasu do yani hadithain bede balawa wal ma karangara ne do mutlaqu do muqayyad koro ma ni abe usulu fiqhu do ma na be Qur'ane ani haditha ukanga famuni minemuni yani kanka element chama ani macher chama de kala pour que ka haditha fa ako haditha kele kanyedo o ka du sa ka teme ka haditha bakele ika alla kale ka solitanyedo naam akoni mami alikira ka sunna famu ako zalati rawasi kulube wili ete guitaka Allahu akbar kulu de biseka wuli me ete guitaka sable ba do itata rokan ako man akhadha dinahu wa afwah rijali ngani bi ka dine mine karsa ya fota kula de go ola ko chewbe ike kote ذهب به الرجال من يمين إلى شمال وكان من دين الله على عظم زوال أكو تجلما أتجي كبواتك كو كنغني فم بلجل وقرأتك أفهم معك كمتعصبوي كأفهم متون تكانتي بواكا يكلمك فكدلو جلي ما وفي ما منو ni ulute kuma nunin dongoye kanga tugu uko donc ne sayyidina Husaini aka hadisa doye mimina ala kirala hadisa flana salamullahi alayhi ayo ufo be kuma misiri labatulika ako ko ala kirako sallallahu alayhi wa alihi wasallam dole nana sayyidina Husaini ma ako hadithni an jaddika rasulillah Allahu akbar ma be ma min ko no ere de nana oni kalandi tawtati kele ma fam na fara ko shama tijani de nana ko shama tijani ko ta ani tijani khalifa do kuma wala ma qadri sheikh abdul qadir re modena no ko ta ani qadri khalifa do kuma tekele ne kuma kira mode me mi res ka wa benela abu zahra na'am tamassuku an-nas bil furu' وتركهم للأصول ما به بولو فرادة من كسبة ما بولو فرادة سينسينه بجومينغا بوتوي يعني شرفو ما نفو شرفو ببيبويا ما شرفو يلا ترى يرجمه نوي حسن حسين علي نون كسرون مون كلي كسرون كلا صلى الله عليه وسلم نه حكيلا ولو بونيالي ومانغا كباشي ماما مون نو بك نونو مودو ndo buya ola imam al-Hussein alayhi salam man ya farifoni abu ko min tige defide ya idella ka kuma me ala kira da yimo keda ko kuma aka hadisa do foyin ala sayyidina Hussein ko ama ko na ko ala kira della ka ne rebaru na'am ako man admana ila al-masjid ma huma nabita misrila ala kama ila te toyininte ko fem shekin be ati fokon ko asaba al-khisala 8 afola aya muhkama ana qur'ana aya me min tawli no ba waju au farida mustamala wala ma bi farida ke mi ni ala kunyo seba aka ay farida misali au sunna qa'ima wal ma bi sunna sabatile mi ni mawma fonyo ngala ano wala ma no famuye au ilmu mustatraf wal ma ka doni kura do me aw akhu mustafad wal ma misri kona aka teri kura so kabal ma kura so la abe nafasro mina dina la wal majina aw kalma tadulluhu ala huda aw tarudduhu an rada wal ma aka kuma min ba kanda wala ma uba balika bo
ala kotala wa tarkuhu dhanb na'am ani abena jurumu yɛrɛ fana to yen khashiyatan aw haya ala ɲɛ siran walima maloya kama na'am o ye hadisa dɔ ye hadisa dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye Hussein alayhi salam na'am a ko don dɔ la ale k'a to kundama surunya la ale ko alakira ma na'am ya abata hum fa mali man zaraka don dɔ la e tɛna k'anw ɲɛkɔrɔ na'am a ko ni maa min taara bɔ e ye ka taa e ziyara yɔrɔ dɔw bolo i man ka bɔ i ka dugu la ka taa alakira zura bizat k'i bɛ taa misiri de kama an na don o la babu yɔrɔ la kira mɔden filɛ ka kira yɛrɛ ɲininka na'am a ko ni maa min taara bɔ e kira ye i somayɛlɛmalen ko o tigi bɛ baraji jumɛn sɔrɔ fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi alakira ko Husein ma ya bunayya man zarani hayyan aw mayitan ni maa min nana bɔ ne kira ye ni ɲɛnɛma walama somayɛlɛmalen aw zara abaka walima maa min taara bɔ e fa ye najaf أو زار أخاك والمعترب حسني بقيع أو زارك والمعترب إيه حسيني ري كربلاء أي ما كن فاطمة تاتا وكما دوي أما فاطمة هو أيوة كما أنت منو لك كان حقا علي كواب واجب أن كرايرك نعم أن أزوره متى بواتيكي ما إيري ترابواي نترابواي abora kalama alhamdulillah abora kalama chuguji abora kalama chuguji bora kalama nyara bora kalama bora kalama ka bora kalama ala kan be sawo ako sigatala ko ale kira fana be o bonyoyin ale bo juru sarayela Allahu akbar na'am Allahu akbar wa ukhallisuhu min dhunubihi no asoro ko bina ala che ibna min bulula ka ba fo ala ayintoy innama dakhartu shafa'ati li ahli al-kaba'ir na'am min ummati kira ka solna doni o la maralendo mantum ma do be to ka puro to ka ko do ke nga Allah subhanahu wa ta'ala kaduye ala kira kaduye ala kira ko ale ba ese ka arrangement do kuye la harajo do korote ka fo iki tugu ki take kotai la tawbata مع الاستغفار لا ذنب مع الاستغفار ولا توبة مع الإصرار نعم ka ito kotaka kafin tubira o tede ngani i tubira tubi jelena o fana be jurumu ya fa ala kan be sawa ala ka tumi manama Sheikh Abu Jafar mi fa nga bi baro kun ce fem nyebe koloshi do la tege kono aba ko turbatul Husaini ko Husaini ka kaburu bo na fa jume ni turbaina ni mo goina Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim na'am bokum qur'anu ko wala tajassasu ko kana ñoko soba sobe ne la tado ala kam be soba turba al husainiya ni madame ne awna ala kira de muso Fatima Zahra alayha salam ale rek mbe tokata afa Hamza kaburula abe tokata o kaburu jura o kaburu ayo bogota ko ke koloshi metoka zikuru kenaye o de la ni koloshi ma o mabolo ni Fatima modente Fatima moden ka kalande Allahu akbar mais ni koloshi te mo munun bolo o yere kulu la koloshi ka don ka fo ulu fane kami ni koloshi ma o mabolo ni shirufute shirufu ka la moden kalande no kosobe mais ni koloshi te munun bolo aywa ala ka ambe koloshi ala ka ambe sawo donc ni koloshi naam anana ahlu baitu ka riwaya kuna bi tege kono hal ni ma subhanallahi fo ku be jate ka fo e bi ka zikru Allahu akbar ala kan be sawa amin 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 inshallah sana bi do kan yi ambe do ke naam shirifla dunge bela jele sanko asinsimba naam sayyid sharif usman madan haidara na ka demba bela jele naam ani ansar be ani kanumba ani flela be ka duwawu kɛ ala kɛra ka so dungo kanuba ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ ala ka basigi diɲɛ silamɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka basigi bila yen ka silamɛw kanu don ɲɔgɔn na silamɛw k'a dɔn k'a fɔ u jugu ala y'o fɔ kuranɛ la ka ban o de ye maa minnu n'olu tɛ silamɛw yɛrɛ si fɛ an tɔw ala ka an ɲɛgɛnw ku ɲɔgɔn na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala ka kɔlibaatɔw sɔn ka hinɛ taabaw la ka tunga ja tungarangew la an bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ ala ka o di an bɛɛ lajɛlen
duwawu laban alakira sallallahu alaihi wa sallam jibril nana ni duwawu dɔ de ye k'o d'a ma ko ala ko a b'i fɛ o de la a ye duwawu d'i ma sayidina husaini de y'o lakale n'o ye k'a fɔ allahumma inni as'aluka bi annaka tara wala tura wa annaka bil manzar al a'la wa anna ilayka ruj'a wal muntaha wa anna laka al mamat wal mahya wa anna laka al akhirata wal ula rabbi inni a'udhu bika an udhalla aw an uhza ni ma tura kan fɔ k'a caya ina sɔmi fɛn dɔw la ala k'an bɛ sababa ma wa sallallahu ala muhammad wa alihi wa sallim. Naam, an bɛ an karamɔgɔ Abu Jafar Jabate fo k'a wale ɲuman dɔn a ka cɛsiri la shirifu kanu ani ka maaw ladɔnniya shirifuya ye fɛn min ye ani shirifu bonya la. An bɛ Alahu taala de ala ka a barika don a la, ka barika don a kɔ la, ka barika don a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na. Ala ka an ni a sara ni hɛrɛ ye. O dugawu kelen min ɲɛsin aw yɛrɛ fana ma, aw minnu ye jɛmukan in kanu, aw minnu ye shirifu kanu, aw minnu ye shirifu la duba duman kanu, ni jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ waati si la dɔgɔkun n'a bɛ se aw ka jabaranin ɲɛma ka jɛmukan in lajɛ n'a b'a fɔ kɔrɔma don jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan. An bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما